Chogo Amadou Chogo Amadou Banu Amadou naam ama tila ɲɔgɔn na halisa kosɛbɛ an y'a mɛn ekɔli lawulila kura examen kɛlaw kosɛbɛ defu baki BT kapu an y'a mɛn k'a fɔ bigi dagabana dɔ labɛnnen b'i bolo Chogo bigi a bɛ nafa jumɛn ɲa bon bigi ye prix joli bon bigi min ma ɲɔgɔn dilan n y'o de kɛ a ɲɔgɔn ma dilan voilà hali n'i y'a parce que jamana mun na e yɛrɛ ɲɛ b'a la anw ka Mali na an bɛ kalan cogo min bi bi ta in tɛ kalan da ye ɔ ni den taara ɲɛfɛ hali n'i y'a sɔrɔ a ma kuru caman kɛ o a na diplôme dɔ ko in sɔrɔ ɔ de kama n ye bigi in de sansiw fara ɲɔgɔn kan baki defu BT1 D ani kapu ani université yɛrɛ san 4 kalan a san 4 kalan walima san 3 n y'o bigiw bɛɛ labɛn dasi ba 4 a bigi kelen n'i y'a ta i b'i ka san 4 kɛ n'a ye a b'i se i da na i tɛ redoubler mais a tɛ di maa ma a tɛ di ten dɛ ayi k'a siga maa ma mais ni maa ma ayi n'a bɛ di n ko fɛn dɔ bɛ k'e tɛgɛ yan a bɛ kalifa ni kan dɔ ye o ne t'o dɔn ne y'a di maa ma tɛ i ye fu de di o tɛ wala donc o bigi in bɛ yan bi 4,000 n'i y'a ta defu ni baki o y'o sɔrɔli ala bɛna diya i la i b'a sɔrɔ defu baki voilà ne ye nin fu ye yan c'est à dire ne ye nin bɛɛ kɛ fu dɔw b'o sɔrɔ kalo 6 o bi sɔrɔ ne wele vraiment Chogo do wa awɔ i y'an dɛmɛ salon ne ni n kɔrɔkɛ wala an fila bɛɛ y'a sɔrɔ an b'i fo dɛ dan t'i la kalo 6 kɔfɛ awɔ dan foyi t'i la awɔ Chogo ne ye sugo dɔ kɛ wala sugo in kama a ye n wele de n'o tɛ n kalila ala la bigi ko in tɛ tuguni bon a filɛ quoi maliyɛnw ye nin de ye donc bigi in bɛ yan dasi ba 4 n'i m'o di sa e t'a sɔrɔ bigi den kelen a bɛ n bolo yan 4 maa kelen bigi awɔ kelen maa kelen bigi kelen Chogo a bigi est ce que maa min bɛ ka taa stage kɛ yɔrɔ dɔ la baara yɔrɔ la o bɛ se k'a ta wa a ka ɲi i bolo a ka ayi ɲi n'i donna n'a ye ka papiyew siɲɛna ye dɔrɔn a bɛ n bolo yan contrat baarakɛlaw dun i b'a fɔ ka contrat o bɛɛ yɛrɛ de don bigi in ta dɔrɔn ne kɔni ta ye projet ko ni fɛnw ye bigi in ta hali n'i y'a dɔn ko problème bɛ ka bɔ i ka centre ni fɛnw na bigi in ta n'i ye bigi in ta i tilara o wala ko ye nin de ye donc n bɛ nin de kɛ sisan de ekɔlidenw hinɛ b'an na fana mansaw hinɛ b'an na donc o bɛ n bolo yan larihamu fana bɛ yan hakili diya nasi awɔ o tɛ bigi dama ye ka kuranɛ don i kun na musokɔrɔbaw tɛ kalan na na larihamu biton kelen ta n bɛ o ye 4,000 de ye o fɛnɛ 4,000 awɔ na o ta i k'o kɛ di la i k'o dun la vie i na kuranɛ don ni ala sɔnna awɔ faamuya Chogo yan'an ka bɔ o babu bɛɛ kɔnɔ an y'a mɛn sogo kariti ko a bɛ